Ambalma wani yangma. Dikibara mambulo kala sama ode ko office central de lutte contre l'enrichissement illicite ni o ye gouvernement ka chake bolo do min be yurugu kele ka banga jamana kono ale nyama koni ya yira ka fo koni ko wale do sigilen be senga ni watina min koni be fonctionnaire le concerné o te do wala ko mali fonctionnaire nulu ye faso chake barakelaw ye ulu koni ko kulu be anyine bulu be fe kulu bɛɛ ka u ka nafolo kɔni k'u k'a da fɔ ani fɛn o fɛn b'u bolo ni o ye so ani fɛn wɛrɛw k'u k'a bɛɛ de da fɔ cogo min na ko a bɛna dɔn sisan ni mɔgɔ min i bɛ baara min na n'i ka sɔrɔ o b'a to i ka se ka nin nafolo ninnu bɛɛ sɔrɔ ko la u bɛ se ka jateminɛ kɛ ni mɔgɔ minnu bɛ suyɛni kɛ faso wari la ka taa u yɛrɛ fan fɛ ani minnu yɛrɛ fana bɛ baara kɛ a ɲɛ ma a kɔni ɲininen bɛ nin fonctionnaire fɛ ni olu fonctionnaire baw b'a la ni olu ye directeur n'a ɲɔgɔnnaw ye ani fonctionnaire ba 55 wɛrɛw minnu collectivité fonctionnaire b'a la ani dɔ wɛrɛw ko olu bɛɛ de kan ka u ka nafolo kɔni hakɛ yira ko k'a d'a kan kɔni ko a dɔnnen don waati in na ko olu kɔni cayalen don fonctionnaire kunda ko nin wale in kɔni bɛna to ko cogo min na a bɛ dɔn mɔgɔ minnu bɛ suyɛni kɛ faso baarakɛlaw la ani minnu tɛ suyɛni kɛ o kɔni na an bɛ se k'a yira k'a fɔ kɔni ko mali sariya la ni a dɔnna ko faso baarakɛla kɔni ko a ye wari suyɛni min kɔni bɛ miliyɔn 50 duguma ko a bɛ se ka san 1 ka taa fo san 3 kaso la ni a bɛ miliyɔn 50 sanfɛ a bɛ se ka taa fo san 5 yɛrɛ la. Tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira la fɛnɛ ko hali bi Aras-Bachi ni o ye Mohamed Yusuf Bachili ye ale kɔni ni kiri mɔgɔw kɔni k'u ma tila ɲɔgɔn na fɔlɔ ka d'a kan ko ale Aras-Bachi yɛrɛ a n'a ka arajo min tun bɛ a bɛ émission k'a la ni o ye Maliba FM ye o directeur ni o ye Banjugu Tunkara ye ko ninnu fila bɛɛ kan ka kiiri kalo kura tile 25 commune 4 tribunal la kunnafoni kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ninnu kɔni siga kɛnɛ b'u la de ko u ka émission dɔ la ko tɛmɛnen ko Aras-Bachi ni ale dɔnnen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ a ka kumaw fɛ ko a kɔni ye kuma fɔ min kɔni bɛ kɔlɔlɔ lase an ka sɔrɔsiw minnu bɛ kɛlɛ la kɔrɔnfɛla la ko kɔni ko o ye wale min kɔni bɛ an ka jamana sariya fɛ ayiwa ni animateur ni o ye Aras-Bachi ye ale n'a ka directeur ni olu kɔni sen bɛ nin na walima u sen t'a la o kɔni o bɛna dɔn kiiri de fɛ kiiri min kan ka kɛ kalo kura tile 25 i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na ni min bɔra o kɔfɛ an bɛna tila k'o da o tulo kan ani kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani caman tulomajɔ la.